An balimaw ni ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko gouvernement kura kɔni sigira an ka jamana kɔnɔ kunun kari don septembre kalo tile 9. Ayiwa, min yɛrɛ ye minisiri ɲɛmaa ye, ni o ye premier ministre Soumeylou Boubèye Maïga ye, ale kɔni ye a ka nin gouvernement kura in kɔni kɛ maa 32 ye. Ayiwa, n'i y'o ta k'o da, ayiwa, gouvernement min tun bɛ yen kɔrɔlen, an b'a ye k'a fɔ kɔni dɔ bɔra jama la, k'a d'a kan gouvernement kɔrɔ tun ye maa 36 ye. Ayiwa, hali bi kɔni, n'i ye gouvernement kura in kɔni jateminɛ, an b'a ye k'a fɔ kɔni ko, ayiwa, muso 11, o de kɔni b'a kɔnɔ sisan. Ayiwa, ni yɛrɛ o yɛrɛ bɔ yen, an b'a ye k'a fɔ kɔni ko maa minnu kɔni bɔra la, n'i y'o jate bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o bɛ taa fo maa 12 la. Ayiwa, hali bi kɔni, jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko minisiriso dɔw kɔni bɛ yen, olu kɔni minisiriw kɔni ma bɔ gouvernement na, nka o kɔni ye minisiriso kɔni falen. Ayiwa, yɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen, i n'a fɔ lakana minisiriso, ale ni, ayiwa, mara minisiriso, min yɛrɛ ye an ka seko n'an ka dɔnko minisiriso ye, olu kɔni minisiri kelen minnu tun bɛ yen kɔrɔlen, olu de bɛ yen hali bi. Ayiwa, n'i yɛrɛ ye gouvernement in kɔni ka baaraw kɔni jateminɛ, an bɛ yɔrɔ min na sisan, u ka baara koloma yɛrɛ kalo nataw la kɔni, a bɛna kɛ, ayiwa, législative, ni o ye kalata ye min bɛ kɛ sababu ye ka députéw kɔni sigi an ka jamana kɔnɔ, o kɔni o ɲɛnabɔli kɔni ye. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Tɔnbukutu MOC ɲɛmaaba kɔni fagara maajugu dɔw fɛ kunun septembre kalo tile 9. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin wale in yɛrɛ kɛra Amabangu de, ni ale ye kin ye min bɛ Tɔnbukutu, ayiwa, kɔni kɔnɔna na. Ayiwa, hakilina jiginna, MOC kɔni, o tɛ dɔwɛrɛ, o ye jɛkuluba dɔ de ye min kɔni bilala sen kan, ayiwa, bɛn kɔni hukumu kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin jɛkuluba in kɔni, an ka finitigiw, Mali finitigiw b'a la, min yɛrɛ ye, ayiwa, marifatigi minnu ye bɛnkan sɛbɛn kɔni bolonɔ bila la, olu fana ka maaw kɔni, o b'a la. Olu ɲɛmaaba min kɔni bɛ Tɔnbukutu, o de kɔni filɛ nin ye ka faga maajugu kɔni fɛ, ayiwa, kunun su fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera an ma nin ko in kɔni na, olu b'a yira k'a fɔ kɔni ko maajugu minnu kɔni nana nin kɔni bɔnɛ a nin na, olu kɔni tun bɛ, ayiwa, moto de kɔni kan. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni u ka wale in senfɛ kɔni, u bolila, mɔgɔ ma se k'a dɔn u kɔni taara yɔrɔ kelen min na. Ayiwa, maa minnu ye nin kɛ kɔni, u kɔni u ma dɔn fɔlɔ, nka siga kɔni kɛlen bɛ, ayiwa, walejugu tabaw kɔni de la, k'a d'a kan kɔni ko min yɛrɛ ye, ayiwa, walejugu tabaw ye, olu kɔni tun bɛ yala ka kankarimada, ayiwa, Tɔnbukutu dugudenw ye k'u k'u mabɔ MOC kɔni ni a kɛrɛfɛ yɔrɔ bɛɛ la, ko k'a d'a kan kɔni ko olu bɛ se ka, ayiwa, ko dɔ lase, ayiwa, MOC ma waati bɛɛ. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛ ka kulomajɔ la.